Dans un quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDMSA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence, celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou, chauffeur de taxi. En manœuvrant, il percute un poteau électrique. Il ne fuit pas. Il alerte immédiatement le centre d'appel des DMSA. Grâce à son geste responsable, un accident plus grave est évité. Mamadou, c'est le citoyen exemplaire, celui qui agit pour la sécurité de tous. Mais tout le monde ne fait pas ce choix. Issa, il fait semblant de travailler. En réalité, il vandalise les coffrets électriques, arrache des câbles pour les revendre. Face aux installations électriques, chaque geste compte. Ne soyons pas comme Fatou ou Issa. Soyons comme Mamadou. Vous êtes une entreprise? Avant d'engager tous travaux de creusement, veuillez contacter les services de EDMSA pour ne pas endommager les installations souterraines. Citoyennes, citoyens, signalez tout acte suspect, accident ou cas de vandalisme sur le réseau électrique, y compris au niveau des poteaux, en appelant le 36 077 ou à l'agence EDMSA la plus proche. Merci de votre collaboration. Aw bisimila hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi wulada in na an ka babu bɛna tali kɛ min na o ye jiko gɛlɛya min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi maa caman y'a yira kin caman y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ ka se ka ji sɔrɔ minisiri min bɛ kunnafonidilaw kunna ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan baro sigi la ale ni kalanna tile 3 o baara daminɛna o tile filanan hukumu kɔnɔna na maa dɔw kumakan taara min ye akimaw ye olu kɔni ye da yira France kaw ka télévision so la n'o ye TV5 Monde ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa indelimanikaw fɛ sa bingara maa dɔw ka sugu siraw la min bɔr'o la an na o daw tulo kan jolalakaw olu fana ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmanda ye Mayina marabolo kɔnɔna na Bafula bɛ cercle la sa olu fana donbolo kɛra olu ye k'a daminɛ première année ka taa 6e année na o ye école an n'an da dolu ka kuma na Gawokaw fɛ baro sigi bɛ sen na min ye kalan fana ye fasoden ɲumanya baaraw ɲali maaw olu kɛlen don k'o sigi sen kan maasina musow olu wulila k'u jɔ ko yaasa dugu bɛ se ka jɛ cogo min saniya k'o baara kɛ Usmani Serifu Madani Ayidara ale ka san 70 sɔrɔli kɔnɔna na
an sardine bolofara bɛ masinakaw fɛ olu kana sira ka o baaraw kɛ ba fila bɛ marabolo kɔnɔna na sa ma yira o la k'a fɔ min ye Kayi yɛrɛ kɔnɔna na sa kɛ farikolo ɲɛnajɛ u ka championnat ale daminɛna Mali kɔkan na fana kibaruya minnu bɛ yen an na se ka taa olu la min ye faransikaw fɛ yen ka taa se wɔlɔfɔw fɛ yen ma cɛ min ye a muso fa ka tila ka sogo bɛɛ tigɛ tigɛ k'a kɛ tasuma kɔnɔna na an na an da don o bɛɛ lajɛlen na ka tila k'a kun cɛ min ye kibaruya min bɛ yen n'o ye Irisi ni Ukraine ka ko ye kɛba an na dɔ fɔ la bonya min ka girin kosɛbɛ kɛba k'o kɛra Donald Trump ye Katarikaw fɛ min ye mɔbili président siranna ka don mɔbili kɔnɔ dɛ nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni Sam nana min walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Premier ministre Nagakɔrɔ ministre min bɛ yen ni o sigilen don kalata kɔkɔrɔdonni kama yɛlɛmaba minnu bɛ se ka k'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamani Nasire ye ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma sisan premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la waleya min bɛ yen n'o ye parti politique ka cili hukumu kɔnɔna na ye baara in daminɛna cogo min a y'i da don a finman n'a jɛman na k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye a ko kabini ale nana bila baara in hukumu kɔnɔna na sa n'o o ye ministre ye min premier ministre Nagakɔrɔla la ale y'a ɲini k'a yira sa k'a fɔ min ye assise ye laɲiniba min kɛ k'a fɔ ka tali kɛ taabolo saba la taabolo saba bɛ dɔ kɛ parti politique ka dɔbɔw hakɛ la min ye fanga ŋwaradabaw ye k'o bila minɛn kelen kɔnɔ partiw fana maa minnu bɛ cololi kɛ partiw la k'olu fana ka ko sigi danna o la sa ko ale sɛbɛn de ta k'o ci parti politique 297 de ma an ka jamana kɔnɔ min ye parti politique bɛɛ lajɛlen na sa 137 de y'ale jaabi 160 olu ma se ka jaabi d'a ma partout nalen n'u ka jaabiw ye fana Mamani Nasire ko a fɔra u ɲɛna u ka taa ka bɛnkan sɔrɔ bɛnkan b'a to parti politique dɔ bɛ se ka bɔ o hakɛ la cogo min na o de ma se ka sɔrɔ parti politique fɛ o la ale ye sɛbɛn ta sa ka taga n'a ye conseil des ministres la k'a da yir'u la k'a fɔ sariya bɛ yen sariya min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ se ka ɲininka nin ko in na o hukumu de kɔnɔna na sa olu ye sigikafɔ fila in kɛ sigikafɔ in nana wuli sa k'a yira k'a fɔ ko parti politique yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛn min bɛ yen pewu ko k'o wuli ka bɔ yen pewu n'o ye partiw cili ye partiw cili a fɛɛrɛ ka se ka sigi sen kan a sɔrɔla nin cogoya in de la ministre ka fɔ la a y'a yira sa k'a fɔ bi baara de bɛ ka kɛ sariya kura min kan ka sigi ka parti politique ta cogo n'u sigicogo ani u wulicogo k'an ka jamana kɔnɔ u ka musaka ko kan ka kɛ cogo min mɔgɔ kan k'i kamabɔ parti ko la cogo di i bɛ parti sigi ni fɛɛrɛ jumɛnw ye jɔyɔrɔ jumɛnw ni jɔyɔrɔ jumɛnw kan ka k'a kɔnɔ parti kan ka ye cogo sugu jumɛnw na parti hakɛ kan ka kɛ min ye k'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen de bɛ ka dilan bɛna dilan min ye baara in ye ɲɛbila baara n'o o ye ɲɛbila sɛbɛn ye charte parti politique tɔgɔ la gouvernement ale bɛna o kɛ ka taa n'o ye conseil des ministres la kɛba ni conseil des ministres mɔgɔw tilar'o la tuma min u bɛ sɔrɔ k'a ta ka na n'a ye CNT la CNT fana bɛna kuma di mɔgɔw ma tuguni yaasa u ka n'u hakilina fɔ mun ni mun bɛ se ka don sɛbɛn in kɔnɔ gouvernement nana sɛbɛn min d'u ma mun ni mun bɛ se ka bɔ a la falen jumɛn bɛ se ka kɛ yɛlɛma jumɛn bɛ se ka kɛ jamanadenw ka laɲini ye mun ye parti politique ko la an ka jamana kɔnɔ kɛba o la sa charte kura bɛ se ka sigi ministre ko k'a bɛ sinsin min kan a ka barosigi senfɛ o de k'a yira bɛɛ la k'a fɔ démocratie ko a ma dabila Mali kɔnɔ min ye démocratie ye da man kari a la parti politique u ka sɛbɛn min bɛ yen n'o y'u lakodɔn sɛbɛn ye o de kan ka falen wa o baaraw fana gouvernement bɛna na i teliya fɛ yaasa a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min maa min fana tun b'a kɛrɛfɛ n'o ye directeur de l'administration territoriale ye Abdul Salam Jɛbitile ale fana y'o kuma kelen de sinsin a ko maa si kana bila i kunna k'a fɔ ko Mali bɔra bɛɛya kɔnɔna na démocratie Mali y'a jamana ye bi a y'a jamana ye sini sariya suma b'o sinsin démocratie bolo n'a lawaleya cogo ka ca an ka jamana kɔnɔ a kana kɛ maaw ɲɛna ko partiw cili ko y'a bannen ye pewu o t'a bannen ye démocratie lawaleyali a baara kɛli o bɛ to sen na sariya kura fana u bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa cogoya min na o bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔna na nin kuma ninnu n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma min ye ministre ale ko k'ale
k'ale bɛ bozo k'a dɛmɛ dɛ a b'o de fɔ a a dun fana ma est ce que a ye bozo kan fɔ aw ye Jabitile de ye bamanankan fɔ dɛ n'Ala sɔnna ma sini an na kuma di Jabitile ma ale ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna nin ko in na Bamakɔ bi jiko gɛlɛya ale dogolen tɛ maa si la bi kuma tɛ kin damadɔw bɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni kabini dɔgɔkun 2 dɔw ta ye dɔgɔkun 1 ye ji sanuman sɔrɔli n'o ye robinet ji ye o kɔni olu tɛ k'o sɔrɔ maaw de bɛ aranjanw jɔ wali château n'o ye jibondow ye olu dala su ni tile taa ni ka segin k'a daminɛ sa Bamakɔ fan 2 bɛɛ lajɛlen na bi ji ale kɔni sɔrɔli n'o ye ji sanuman ye o gɛlɛyalen don kosɛbɛ bi min ye maa caman ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka kinw kɔnɔna na olu yɛrɛ ni ji sanuman minni kabini ntɛnɛn tɛmɛnen dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ ko olu sigiɲɔgɔnw château min bɛ u bolo olu bɛ to ka ji ta o de la maa dɔw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye 20 litres bouton ye kɛba k'o ye 200 ye olu y'o san u bɛ k'u magoɲɛw kɛ ni o ye min ye nana ni nin ko in ye ministre min bɛ yen ni ale ye Mao ye Boubacar Jani n'an b'a wele ko Mao ale kɔni wulila sa k'i senfa biribiri ka taa ko yɛrɛ ɲɛɲini kɛnɛ kan ko Ikeba min ye station de pompage min bɛ yen Somagepu tɔgɔla sa ministre ale taara ka t'o kɛnɛw kan Kabalakaw fɛ yen ani Falajɛkaw fɛ yen a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ Kabala ta fura bɛ se ka sɔrɔ o la Keba min ye Falajɛkaw fɛ yen Somagepu ka pompe min bɛ yen Keba ko courant tɛ yen groupe tɛ yen ministre ko k'a ye yɔrɔw lajɛ a ye min faamuya o ye k'a fɔ sa maaw tɛ ka ji sɔrɔ kun min na ka bɔ Falajɛkaw fɛ yen k'o ye courant ko de ye courant de tɛ yen ni courant tigɛra ji bɛ tigɛ courant nu fana tɛ se ka to sen na cogoya si la sabula bi courant tigɛ ko gɛlɛya ale yɛrɛ jɔn Ala fo la maaw ko k'u bɛna fɛɛrɛ de tigɛ Keba ko ka groupe san k'a bila a t'a kɛ panneau ye n'o tɛ Asimi bɛ ka dagabana panneau minnu sigiyɔrɔ la n'a fana y'o ɲɔgɔnna dɔ sigi ye hakili la o ka fisa ni groupe ye dɛ groupe o tɛ essence ye tuguni nka a ko groupe de dɛ Keba a ye min fɔ an b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna ministre Mao a ko k'u na taa groupe ɲini tuguni wa ko min ye Falajɛ ye o kelen tɛ dɛ u ka yɔrɔ min fana bɛ Sotiba ka taa se Katikaw fɛ yen ma ministre ko sa ko fɛɛrɛ ni dabali na tigɛ yaasa maaw bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min dugudenw kɔni nisɔndiyara nka u y'a yira sa k'a fɔ ministre la a ye fɛɛrɛ tigɛ joona dɛ n'o tɛ anw nin funtɛniba in na ni maa min di ko i gɛrɛ man di maaw la dɛ Keba ji sanuman sɔrɔli o fana ka gɛlɛn nka ministre a taara kɛnɛ Keba an y'o de fɔ ministrew ɲɛna n'i b'i ka bureau kɔnɔ i tɛ bɔ foyi tiɲɛ kalama u bɛna maa mun ka n'a d'i ma dɔrɔn nka an bɛ bilasirali min fɔ a ɲɛna nin yɔrɔ in na a kana taa groupe san dɛ groupe ye taji ye o gɛlɛya kelen ye a k'a lajɛ n ko ji yɛrɛ bɛ se ka courant di n'a ma groupe ko in to yen ten groupe ko musaka ka ca dɛ an bɛ taa ba o ko la tuma o tuma u k'a kɛ panneau ye o kɔni y'anw ka bilasirali ka s'a ma ministre min bɛ kunnafonidilaw ka ko kunna n'o ye Alhamdu Agi Iliya nin ye ale ye yamaruya di a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ma k'u k'a lajɛ sa kunnafonidila sugu fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ u k'u wele kabini kunungo o baaraw bɛ sen na dunanjigiso min bɛ Banankɔrɔkaw fɛ n'u b'a fɔ ma ko Jamsisi Keba fana yɔrɔ jumɛn ye tuguni aw yɛrɛ bɛ wo dɔn dɛ Jamsisi k'u taara o de kɔnɔna na sa kunnafonidilaw ka so maaw bɛɛ lajɛlen fanga taw ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'u bɛɛ lajɛlen wele faso yɛrɛ ka cakɛ baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ kunnafonidi kɛ u bɛɛ lajɛlen welela ministre ale ka secrétaire général n'o ye Alikeri Ture Keba ale de ye kuma ta a ko ko ni baara min filɛ nin ye k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kunnafonidila mɔɔ ma bɔ mɔɔ la k'a sababuya bɔra olu ka ministre la k'ale de ko k'a b'a fɛ ka kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn fɛ u ka baara kɛ ka ɲɔgɔn faamuya yaasa jamana bɛ se ka kunnafoni sanuman bɛ se ka di cogo min ye Albachar ye ni ale ye chef de cabinet Mohamed Ag Albachar ale fana ye kuma ta koyi baro ale ni ɲɔgɔn hakilila falenfalenw ale de y'o da don k'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali min na sigi sen kan yaasa nin baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na laɲini ye min ye ministre yɛrɛ ko min ale y'o ɲɛfɔ
Modibo Fofana ni ale ye kunnafonidilaw ye minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ fɔ ma ko appel Mali ale fana y'i dantigɛ bibi na bɔlɔlɔ sanfɛla Mali a bɛ cogo di min ye kunnafonidilaw ka siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ mun ye k'u to bɔlɔlɔ sanfɛ Modibo y'i da don ni womisɛn bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ Fofana kɛ ko gɛlɛya bɛ baara la nka u bɛna ta ko f'an ka kalan kɛ maaw kunna maa minnu kɛlen don ka micro ta bi maa minnu bɛ kibaruya di la bi ko f'u ka kalan u ka sɛnɛ u ka wasa yaasa u bɛ se ka kibaruya ɲuman di cogo di u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na baara min don a fana n'a sariyaw bɛ ɲɔgɔn na min ye Fofana kɛ ye a ko maa sigilen filɛ yan nin ye a caman ye journaliste ye u ye kalanw kɛ u taara yɔrɔ wɛrɛw la u bɛ journalistiya baara la yɔrɔ minnu na fana u bɛ kalan su ani tile sabula min ye journalistiya kalan ye k'a ti ban kunnafonidi sanuman sɔrɔli kunnafonidi yɛrɛ ye baara min ye ko k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kuma tɛ ni bɛ bɔlɔlɔ kan bi k'i hakili to i yɛrɛ la sabula i b'a keleku ka ban i bɛ taa bi dagabana Adama keba a Modibo ma nɔgɔ don nin kuma in na dɛ a ko min kɔni ka gɛlɛ ni kelekura dɔrɔn ni i ni Adama de bɛ ɲɔgɔn ye ni bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o sariya fana sigilen don baara bɛ se ka kɛ cogo di kunnafonidilaw yɛrɛ fɛ an ka jamana kɔnɔ u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ chef de cabinet ale ye Modibo fo a ka laseli la n'a ka bilasirali la n'a ka kuma ɲɛfɔcogo ɲuman na min ye Mohamed Albachari ye kamalenin cɛ cɛ sarama maa min don dawula nin b'a la keba wa min ye maaw ye a bɛ s'olu bɛrɛbɛrɛ cogo la kosɛbɛ a ko sa ko min ye nin baara in ye wa ko a bɛ to senna ko fo mɛ kalo tile 15 anw yɛrɛ ka nfamara b'a la dɛ a ye jɔnni kumakan sɔrɔ aw kungo ko jɔnkolonin b'a bolo min ye Banjugu Dantɛ Segukaw ka Banjugu ka taa se ani Modibo Fofana jumɛn bɛ yen olu bɛɛ bɛ yen an k'u lamɛn. Je crois que atelier nana natumana Mali kunnafoni so ɲɛmɔgɔ ninnu a bɛɛ bien donc kunnafoni bɛ di sira caman fɛ donc je crois que bɛɛ n'i ka baara kɛcogo de don réseau tɛ se ka kɛ fɛn ye bi ko mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ min sen t'a la ce n'est pas possible maintenant presse fana baara a n'a exigence de don exigence de vérification exigence de rigueur mais nin ko in bɛɛ lajɛlen don i kɛra réseau baarakɛla ye i kɛra presse kɔnɔna baarakɛla ye l'important c'est de faire un très bon travail o baara in kɔnɔna na i k'a kɛ ni hakili ye i k'a kɛ ni danbe ye i k'a kɛ ni fɛn min ka ɲi jamana ani jamanaden ma. Journalistes ye kunnafoni dilaw ye n'a fɔlu ma olu ye professionnels ye minnu b'a ɲɛdɔn minnu b'a sɛgɛsɛgɛ kunnafoni minnu fana bɛ réseau sanfɛ kunnafonidilaw don mais kunnafoniw di cogo tɛ kelen ye dɔɔni et puis mɔgɔw ka centre d'intérêt tɛ kelen ye tiɲɛ don ministre ka laɲini don k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mais anw bolo k'a fɔ laɲini ɲuman don minnu bɛ réseaux sociaux kan taabolo dɔw de b'u fana bolo kunnafoni na bon journalistes exigence ka bon kosɛbɛ k'a fɔ k'i b'u fila fara ɲɔgɔn kan ko ɲumanba don idée don mais n'i y'a jateminɛ kunnafonidila bɛɛ bɛ minɛn kelen kɔnɔ an bɛɛ bɛ baara kɛ information na mais taasiraw tɛ kelen ye bɛɛ n'a ka taasira don an ni maison de la presse président an b'an hakili jagabɔ comme an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka kunnafoni di ka jamana nafa. Ministre filɛ ka baara min kɛ nin ye baara bɛɛ lajɛlen tun bɛ kan ka daminɛ ni nin ye a ye kunnafonidila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kunnafoni sugu bɛɛ lajɛlen a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ médias sociaux la n'o ye bɔlɔlɔkanfɛnw ye ka taa bila radio ni journal presse écrite a ye an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que kunnafonidila yɛrɛ ye jɛ ka baara de ye dɔ bɛ a ye dɔ b'a daminɛ dɔw b'a sɛgɛsɛgɛ ka se hakɛ dɔ ma donc o ye baara ɲumanba ye k'an ka gwɛlɛya minnu b'an kan fana ko an ka a gwɛlɛya fɔ an fana ye an ka gwɛlɛya yir'u la radio sow gwɛlɛya minnu b'u kan radio 117 datugura ko k'a sabu kɛ k'u ma se ka wari dɔ sara n tilala ka sɛbɛn wɛrɛ ta tuguni min bɛna kɛ sababu ye o fana wari ka ca ni tɔ ninnu datugula min kan donc an fana b'a ɲini u fɛ de wari min bɛ radio sow la ministère bɛ se ka jɛ o kɔ k'o kɛ baarakɛ sara ye
radio sow ye k'o kɛ baarakɛ sira ye parce que san minnu tɛmɛna an ka jamana tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de ye an bali k'a sara c'est pas parce que mɔgɔw tɛ fɛ k'a sara mais o de ye an bali k'a sara bon o man ka kɛ mɔgɔ dɔw ka entreprise kɔni datugu kun ye donc vraiment ministre ye nin fara ɲɔgɔn kan min kɛ an b'a fɔ ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ a ko k'a tɔ bɛ kɔfɛ halisa ni ala sɔnna ma k'a bɛna an fara ɲɔgɔn kan halisa ɲuman bɛ corporation bɛɛ la juguman bɛ corporation bɛɛ la c'est pourquoi d'ailleurs an minnu ye réseaux sociaux acteurs ye an y'an yɛrɛ minɛ an ma sɔn ka kuma parce que an tun bɛ fɛ d'abord presse classique ni olu yamaruyalen n'an ye ko caman na olu yɛrɛ ka kuma ka corporation kan fɔlɔ wa kuma kɔnɔ a y'a yira ko gɛlɛya wɛrɛ bɛ olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw b'u ka baara la wa tubabuw b'a fɔ o ma ko brebis galeuse a b'olu yɛrɛ cɛ la donc corporation tɛ yen brebis galeuse tɛ mun na corporation tɛ yen ko mɔgɔ t'a kɔnɔ mun bɛ kɛ ko juguya dɔ kɛ mais an kana bɛɛ bɔgɔ ni bere kelen ye an ka ɲuman tɔmɔ ka bɔ a la an ka hakilinaw fɛsɛfɛsɛ halisa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka ko dɔ sigi sen kan mun bɛ jamana ka taaɲɛ tɔ sisi jagoya ye bɛn ye parce que bɛɛ b'a dɔn u nafa fana ye min ye ni journaliste classique nafa ye min ye ayiwa réseau manu fana nafa ye min ye bɛɛ b'o dɔn donc a tɔ ye sisan ni fara ka kɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i ka rôle jouer parce que min yɛrɛ diyara ne ye nin ko in yɛrɛ bɛɛ la nin fila ka baara de y'a to presse occidentale yɛrɛ de ye mɔgɔw africains y'u kɔ don a la maliens y'u kɔ don a la o de diyara ne ye n'a tɔ bɛɛ ye donc baara min ɲɛna il faut que o tɔ ka kɛ ka ɲɛ de donc bɛnbaliya misɛnninw b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ wuli ka bɔ yen ka continuer baara la pour que an yɛrɛ ka maliens yɛrɛ ka continuer ka maliens ka nouvelle kibaruya mɛn o de kibaruya dila ka kɛ malien ye kibaruya fana lamɛnbaga ka kɛ maliens ye walasa tubabuw ka kibaru lasela ninnu an k'an kɔ don olu la pewu parce que olu bɛ ka contre vérité minnu fɔ a ma n'an continuer olu kɔ olu da ɲini k'an ka jamana ka basigi fiyewu o de y'a to o de ɲɛna le fait que an y'an kɔ don tubabuw ka kunnafoniw na k'a ɲɛsin an yɛrɛ ka kunnafoniw ma o de y'a to bɛn ye jagoya ye f'an ka bɛn de. Ibrahima Sori Labas Keita ye ale bɛ baara kɛ journal Le Scorpion na an kɔrɔkɛ b'a dɔn an ka foli bɛ s'a ma ka ministre Alhamdu Ag Iliane fo n'o ye kunnafonidilaw ka ministre ye nin hakilina ɲuman in sɔrɔli la ka kunnafonidila minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ale ni kunnafonidila minnu bɛ faso ka gafew la ani minnu bɛ télévision sobaw la k'olu fara ɲɔgɔn kan hakilinaw ka kɛ kelen ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma kebako baara daminɛna kunungo i b'a dɔn kunun kɔni dugu kun girinnen don dɔɔni min ye ministre ye olu bolila ka wele joona k'u ka yɛlɛ kuluba ministre nin cérémonie kun b'ale bolo kunun nka bi de a sera ka taa kɛnɛ kan ka t'i ɲɛda maaw ka maa mun bɛ ka nin baara in kɛ an b'a fɔ a ka nin miirina ɲuman in na ka Albachar Mohamed ale fo ale min ye ministre ka chef de cabinet ye wulikajɔ ni timinanja ani baara kɛcogo ɲuman na ministère min bɛ an ka kunnafonidiko kunna bin kɛra maaw ka maa minnu tun bɛ yen yan'an ka so ma fɔlɔ Aki k'ale da yira TV5 Monde la keba sabula min ye TV5 Monde ye ale fɛɛrɛw ni kibaruya minnu di ka kɛ n'anw ka jamana ye a n'a ye kunnafonidi min kɛ ka kɛ ni turamɛ ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ale yɛrɛ kɛra fanga ŋwaradaba de an fɛ yan sa o ale tun bɛ ka ŋwara yɛrɛ de da anw na sa Aki y'a yira sa k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ a bɛ kangari daw ye siɲɛ filanan tɛ nin a bɛ kangari daw ye nin tɛ sabanan ye zen ta kɔni u bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ u bɛ tɛmɛ sira fɛn yan ko k'o bɛɛ lajɛlen datugu wa ko k'u senbɔ a ko bɛɛ lajɛlen na pewu bingali o kɛra maaw ka indɛrimɛnikaw fɛ yen min ye duguta camion dɔ ye ale kɔni u binna ale ka kunnasinigo sufɛ Inafaran o kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko bingali kɔni kɛlen maa saba o de joginna olu yɛrɛ saba bɛɛ lajɛlen taara sa ka na n'u ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na n'o ye an sɔngɔkaw fɛ yen ye maa minnu ye nin waleya in kɛ sa u kɔni ye u taara ni moto fila ye ani wari ni téléphone portable ka taa fara passagew minnu tun bɛ mobili ninnu kɔnɔ olu ka minɛnw na min ye maa joginnenw ye sa olu kɔni taara ka na an sɔngɔ dɔgɔtɔrɔso ale kɔnɔna na jalolakaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafula bɛ marabolo kɔnɔna na kunun na siningo denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye o dugu kɔnɔna na maɲi na ale commune na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko donbolo kɛra olu ye donbolo kɛra min ye sa école 18 k'a daminɛ première année na ka taa bila 6e année na minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ɲinan san kɔnɔna na
u bɛɛ lajɛlen kɔni ye kalanden minɛnw sɔrɔ min ye enveloppe kɛba o dir'u ma a kɔnɔfɛn ma fɔ maa ye ale ni bonya wɛrɛw yaasa u bɛ se k'u cɛsiri cogo min u sera ka baara ɲuman min kɛ ɲinan san kɔnɔna na ekɔliko hukumu kɔnɔna na kapu ale tɔgɔ la u fora o la sa k'u k'u cɛsiri k'u jija yaasa min ye baara ɲumanw ye u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kalansen k'o sigi sen kan ani hakili jagabɔ baro o tun bɛ Gawokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ n'o ye Sigilɛgi ye ale ni sigida initiative olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka kalansen sigi fasoden ɲumanya mara kɛcogo ɲuman k'o kɛ a kɛra yɔrɔ min na sa o ye centre ɲali ye Gawokaw fɛ yen baara in ale kɔkɔrɔdɔma ye maa min ye o ye chef for common ground ye ka taa fara Iritel kan olu de ni baara in kɛ kunnafonidilaw dugudentɔnw ale ni baɲumankɛtɔnw ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kun farala ɲɔgɔn kan sa yaasa ka se ka nin baro in kɛ a hakilin ye min ye ka dɔ fara halisa maaw ka mara kɛcogo ɲuman kan bɛɛ y'ale hukumu kɔnɔna na yaasa sigidaw bɛ se ka yiriwa cogoya min na Masinakaw fɛ yen Usmani Sherifu Madani Ayidara ale ka san 70 hukumu kɔnɔna na Ansardini Borofala min bɛ yen kunun na siniko ntɛnɛn olu kɔni ye bɔlɔnw bɛɛ lajɛlen fura k'u jɛ pewu mairelakaw ka yɔrɔ dugu yɔrɔ belebeleba minnu bɛ yen Ansardini musow olu kɔni ye u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛn o ma sa ko sabula min ye Usmani Sherifu Madani Ayidara ye ale san 70 sɔrɔ olu sera ka baara min kɛ ka bɛn n'o ye kɛnɛba fɛn fɛn bɛ Masina kɔnɔna na u y'a bɛɛ lajɛlen fura min ye ko ɲɛmaaw ye sa u y'a yira sa ko min ye sanuya ye yɔrɔ minnu filɛ nin n'u sera k'olu sanuya maaw k'u jija k'u matarafa u ka se ka mara ka ɲɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ sa Kayikaw fɛ yen a bɛ fɔ ma sa ko championnat régional ale kɔni daminɛna ntɛnɛn don min ye jɛkulu minnu b'a ko kɔnɔna na o ye AS Sportif de Kayi ye Sama ka bɔ Kayi min ye Lambert Start ye ka bɔ Bafulabekaw fɛ yen Tourbillon ka bɔ Yelemanikaw fɛ yen AS Karta ka bɔ Jema Jambayi ale bɛ bɔ Keɲabakaw fɛ yen min ye Jaweli Kundakaw o ye Ɲorodi Sahɛlikaw ye Keba min ye maa min mana se sɔrɔ nin na sa u bɛna ŋanaminakanaw olu ka yɛlɛli o ko tulon na Bamakɔ kɔnɔna na yan n'a bɛ fɔ o ma ko tournoi de monté nin ye a kalo kelen ye maa min bɛ yen n'o tɔgɔ ye sa ko Alusenu Togo ni kunnafonidila don ale kɔni kun minɛna ka bila kaso la cybercriminalité maaw olu kun y'a yira sa k'a ka kiiri kun kan ka kɛ nka Ala ni wulikajɔ ni cɛsiri a sera k'a yɛrɛ sɔrɔ kunungo k'a bila ka ntɛnɛndon k'a bila k'a ka taa ka so kiiri o kun dɔgɔdara ka tila ka ɲangiya ta ka da ɲɛsin a ma nka a yɛrɛ sa min ye maison la presse maaw ye olu sera ka wulikajɔ kɛ min ye kamalen ye a k'a yɛrɛ sɔrɔ ka se a ka so sanubɔyɔrɔ o min bɛ Kangabakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Narena bin taara kɛ yen masinbaw ka Keba nɛgɛ kanɲɛ 5 waati Bamanjiwale kɛbaw olu fɛ dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni u ye minɛnw caman de tiɲɛ n'o ye pɛluw ye ka taa se tracteurs ma minɛn caman kɔni o tiɲɛna min bɛ sanubɔ kɛ a yɔrɔ ninnu na k'a bɛɛ lajɛlen kari ka taa n'u yɛrɛ ye Mali ale kɛra jamana ye sisan jamana min jamana 5 minnu jamana 3 minnu bɛ bi na n'u olu kɔni bɛ Burukinakaw ka tunkarankew bisimila kosɛbɛ waati in na sa a yira k'a fɔ ko min ye mɛ kalo tile 9 tɛmɛnen diɲɛ seleke naani jɛkulu min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don tunkarankew ka ko ma a ko maa 37 o de ɲɔgɔnna kɔni bɔra Burukinakaw fɛ yen ka na Mali la bi min ye ni maa ninnu ye u bɛ dancɛw tigɛ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ min ye Korokaw fɛ yen dɔw bɛ Baɲangara dɔw nan'u yɛrɛ sɔrɔ fo Sevare k'a daminɛ san 2002 fo ka na se san 2005 avril kalo ma sa Keba ninnu kɔni kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila ka se ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Mali ale kɔnɔna na yaasa lakana basigi ale ni lafiya u bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na Guinée Conakrykaw fɛ yen olu ka premier ministre n'o ye Amadou Ba Ouri ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma min ye Guinékaw fɛ yen ko jamanakuntigi kalata ani wasaden kalata ko bɛna kɛ décembre kalo nata kɔnɔna na kibaruya in fɔra sa jɛrɛjɛkulu senfɛ jɛrɛjɛkulu min n'o o ye Afrika CEO mɔgɔw olu ka forum min bɛ ka kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen waleya in fɔlen sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni nisɔndiyara la kosɛbɛ kabini fangadaraki kɛra ye san 2021 min ye colonel Mamadu Doumbouya ye ale de ye fanga ta bi a yɛrɛ kɛra général d'armée ye Sénégalikaw fɛ yen mars kalo tile 19 Jamwelikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu in ale kɔnɔna sa n'o ye kapitomu ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Tamba marabolo la maa dɔ bɛ a tɔgɔ ye ko Aso Keba ale de filɛ nin sa ka furumuso ba de bɛ dasi k'o ni kɛnɛ karaba k'o to kari k'o bɔ k'o bin min ye nin bagangɛnna ye n'a si bɛ san 23 la a ye muso kɔni ni kɛnɛ karaba ka bɔ a la waati min Keba a y'o fofo sa ka na n'o ye fo ntɛnɛn dɔ kɛrɛfɛla la ye yiriju jalen dɔ la sa ka muso ka tila k'a fariw tigɛ k'a bila o yiri in na ka tasuma mɛnɛ o la fo ka t'o jeni k'o ban pewu hakilila tigɛlen taalen so u la nɔfɛ Keba
bibi na sa minye ni makofole nye kwa koni aka kiri de bina na boloda sabula amada muso falima aya fa katla ka afaru tigetiga ka be jeni ka bantai kumina kofa ko nyefo ningara wolofo wulufe fransikaw ka jabolambe no oye Gérard Depardieu kalotani segi kasodo ko okoni dira alema nga bisika ta kaso sabula ira saka ko akun bina muso kan muso alolu munu kun wele nanu lu me jabola nyonfe aka jami be sa no to ye ko bingenemaw ko o ja sigilis ka senga sa kale koni bina muso flaka muso nu tata katana bogo jenne nga mi Gérard Depardieu ko ayira la fana ka fo sa san fla koni ale to gotna na seka seben wati na jabola la wa mi nyangini meta ke ka nyesi mama mamu me bi muso ka atoko anatsebe o fana konna Donald Trump ale koni nyuman sera Arabie Saoudite taw fe kabini kunungo mi nye l'Américain nga masake sa akum masake kumera yi aya ira sa ka foko akoni nga nintama insenfe anata arabu dugu chamana Trump tale no kontra nyini keba ya sa ka jamana de onina hine asele yesa mi nye uga jamana masake dinge ode akumbe koi no ye Mohammed Ben Salman ye akele nga akumbe pumamina sa mi escort bilibili baye F16 ani F15 no Arabie Saoudite ka otai ulo koni Trump ka pangurun dende kana na fo Arabie Saoudite ka ofi tama insefe keba kuye bunya do ke Trump ye nga mobili mi ni Qatar ka olu de dama a restaurant ka do akono de Trump ya ira saka fo ko ni a mobili ka da isa nga ni mobili sugu a ningelono ka lere dabali bane wa ko mi ye America on chama ye uga kuna fon dilaw ulu da dogo ko mobili takoy ko ni Boeing jumbo de ni ko wa kwa songo ko ka cha kosebe abta yere soro keba American wari ba keme nani na mi ye euro wari ba keme saba million keme nani abebe odima American wari la mi ye euro la sa abta yere soro million keme saba ni bi woro nyogona na jatemele kala ulu ye min fo akola oyoye panambaka ofe keba sini n'ala sɔnna ma cɛ ni muso 200 kɔ olu bɛna n'a fɔ ɲɔgɔn ma ko an ka kɛ ɲɔgɔn ka cɛ ani ɲɔgɔn muso ye furusiri n'o ye laadala furusiri bɛ kɛ banabagaw fɛ yen ale baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sini alamisa n'o o ye mɛ kalo tile 15 san 2025 i n'a fɔ Belenge Sɛnpara n'o ye banabagaw ka dugutigi ye ale tun y'a lakali cogo min na ka kibaruya di ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn kebangamu gosilen maaw bɛɛ lajɛlen wula k'u jɔ jateminɛlikɛlaw b'u sɔn dugu yɛrɛ kɔnɔna fana labɛnw bɛ senna bi banama fantan ani 4 min ye furu in wuɲa ye banabakaw caman k'u doni ka taa banaba yɛrɛ kɔnɔna sabula furu bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛ banaba laada do banabakaw bɛ nin furusiri kɛ tancogo in na kabini bi ko tɛ nin ko in bɛ senna nka sen ta maa 200 ani kɔ cɛ ni muso olu de bɛna taa di ɲɔgɔn ma Ousmane Sempala n'u b'a wele ko Bayi ale min yɛrɛ ye maire ye Banaba kɔnɔna na a ko ko bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka ban u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa furusiri ninnu a bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na cogo min na lakanako fana ta fan fɛ maire ko maaw k'u hakili latigɛ koyi ko olu kɔni ye min jate o ye furu 200 ani kɔ ɲina k'u bɛna na taa o de kɛ banabagaw fɛ sini min ye mɔgɔ minnu kan ka furu ninnu kɛ sa u n'u ka seerew bɛɛ lajɛlen keba a bɛ taa se maa 800 ma o y'olu dɔrɔn ye anw minnu bɛ taa ko jateminɛ ka taa ko sɛgɛsɛgɛ anw sen t'o la maire kɔni ko sa ko min ye nin mariagew ye danfara b'ale ni tɔw cɛ o ye k'a fɔ kabilaw tɔgɔ b'a la min ye sigidaw tɔgɔ b'a la furu yɛrɛ kɛcogo ani furu siricogo ani baara kɛcogo ko o ni tɔw ta tɛ kelen ye min ye sa dugaw o de kɔni bɛ kɛ sa yaasa min ye furu ye a ka kɛ furu tututu ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ labɛnni na nin ko in na sa olu kɔni y'a yira sa ko ni ala sɔnna ma ko labɛn kɔni sabatilen don Ndeyi Kuyate ni ale yɛrɛ y'u ka ko ɲɛnabɔbaa ye ale fana ko sa ko min ye furukuraw ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnna wa min ye kalankɛriw kunnafoni han keba aha nin bɛ sigi monsieur le maire a bɛ taa nin kɛ nbɛra de la o ou bien o tɛ taa kɛ Nbelenge yɛrɛ ka bulon kɔnɔ ye ou bien Nbelenge ka cour kɔnɔna na ou bien balontan terrain min bɛ yen u ka taa k'o kɛnɛba ka ye bɛɛ lajɛlen ka t'i sigi nka keba sini suguba jama bɛ dɔgɔya dɛ wa kabi bi furusiriw bɛ senna Bamakɔ yan bi an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman ka furu sirila bi an y'o dɔn mun fɛ sabula yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye dugu kɔnɔnaw ye an y'a ye k'a fɔ taa ni ka seginw kɔnɔna na
yɔrɔ caman bɛ yen yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw bɛ taa foto ta ni furumusow ye ani furukɛlaw ye o yɔrɔw caman bɛɛ lajɛlen kun falen don jamana bi kuma tɛ pɔnkura yɛrɛ jigiyɔrɔ la monument colonel AP fan fɛ ka taa se place de cinquantenaire ma alu bɛɛ lajɛlen jama kun b'o bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na foto ta la nin bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Keba Jalo Famara Berthe ani ne yɛrɛ fɛ laseli jɛkulu bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ sa ko Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ ni Ala sɔnna ma sini an nana ka na kibaruya kura wɛrɛw d'aw ma min ni nin fana si tɛ kelen Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma Zumana Kamara an b'a fɔ ale ni Amidu Gindo olu ye an kanubabaw ye u b'an lamɛn su ani tile an b'u fo min ye kamarakɛ a n'a balimakɛ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Amidu yɛrɛ fo min ye Bɛnkɛ Kulubali ye ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra